Sa Bengali, ne UNTM ka secrétaire administratif bi. M'a fo folo parce que comme on est kuna folo genzenlo et comment problème ni moya soro kibe ji UNTM na la abi se ka ke parce que beni ka fam ya chugo do so na kila ni i comment ya timne kabi abi privatiser wa timna comme wi da sera ma chugo na à cela, mais ajustement structurel c'est fait. Quand on a demandé que on a entreprise privée qui privatisé, pour le privatisation il commenta que ça fait. Quel est ma diable moi chez ma diable syndicat avec privatisé domaine comme ils l'ont dit. Normalement il y avait un protocole entre eux d'abord, il y avait déjà un plan social qui peut-être n'a pas abouti. Ça c'est du passé. Mais je sais que donc on peut parler de ça. Comme Gambi, en 2010. Protocole de Kera c'était qu'à démarrage ko ani mamun be kana luka droko la ani mogamunu tararete la ka sur par anticipation luka akaw au protocole konana au protocole Kera asina en mai 2010 le 30 mai 2010 la signature Kera le 30 mai 2010. PDG a signé le 8 juin. Donc au protocole au protocole du gouvernement, syndicat, patronat, entreprise, il y a signature de Bakono. Il y a un groupe de pays, un groupe de contraints. Il y a un groupe de groupe Badana. Groupe de pays, parce que Gelabe, comme motif économique, barala ou de cancan. Mon enfant pays, au lieu de 16 ans, mais 16 ans, que 16 ans, nous sommes sans pays. Oui, il y a un moment où nous avons 100 ans sur là, où nous faisons ce que nous avons fait de ma couille. Ou t'as quoi 16 ans, pas encore 16 ans permanent. Et nous, nous avons fait Gelal Nane. Nous avons baralai, au lieu de sarlabli, au lieu de boire kana bourse travail là, kana sitting na, au sitting c'est fait. Asura minun tara dara barala ka barala ka siko ka gelabe chute kana pour motif économique, ou ben non sur bourse travail là parce que quelle ça. Au quelle c'est fait, au mena kamé alaya. Faut qu'on a que atité kawatila 2 milliards 100 millions de dirhams. Au 2 milliards 100 000 dirhams, à dira donc à fola à dira pour que vous puissiez bla, mais les gens n'ont pas dit macan, je vois que le bas de cas dit ni fait à qui l'aurait dit. Donc depuis à la clé, il y a un thème maçon à ticket de voir quoi. Il y a un thème qu'on me conseille d'âme, n'a pas de trésor carbone et de nos gars quoi qu'à drogue ça là. Ou de quai, commission même bien, qu'on fait gérer, il y a un thème d'amado là, où il y a des demandes, baraka il y a des asiki. Le cas il y a des commissions ici, aux commissions de quoi gérer. Au de war cla union tient qu'a faut bonne beka droite sur le cono mais quand le dame de timina ko au saram ou a sur le protocole en code sans fla de sarabe douma nous barabla sans fla sarabe douma donc au protocole mis au fond et nous war draminement au lieu war clan au kandi ou war clan ka kalo tan ani wolofla de sara be oni kalo mugan non jati ni ka tan wolofla sa to jule sa to te kalo wolofla yawa donc a to odi ma se ka soro ni wo bore fana abi fo ma contraint olu ka war fana olu ma fin soro ola parce que avec quel domaine je pense que olu ma se ka olu dando donc warin claro olu ma fin soro warin fana ama ben ina fo mo ka droit mere minnu fana tun bɛ yan n'u bɛ baara la n'u ka sara tɛ kɛ kalo 5 sara bɔra wala ka di olu fana ma olu minnu tun bɛ yan u tun bɛ maa 100 ani maa 90 ani dɔɔnin o de tun bɛ yan o maa 100 ni 90 in ko min tun bɛ yan dɔw y'a yira a fɔra ko minnu t'a fɛ ka taa baara kɛ tuguni olu ka u ka démission bila ka bɔ o la maa 62 ɲɔgɔn ou 3 ɲɔgɔn olu ye ou c'est bon ko le test que bala la blé encore groupement que les partenaires volontaires olu fana ka hakke ka kan ka sara donc minun totora ma keme ani ma binani wonovla olu de toraya
olu bɛ baara la mais u ma taa baarakɛyɔrɔ u taara ko taa baara kɛ waati min a sɔrɔ bɛn bɛ ka kɛ fɛn dɔ kan chef d'entreprise y'u bali ka don baarakɛyɔrɔ la k'a f'u ɲɛna k'u ye baara bila donc o bɛɛ licencié la sans droit o fana o groupe b'a dan na bon n'i ye jateminɛ k'a kan INTM de nana an ye a dossier wuli de parce que depuis fɛn min kɛra depuis 2010 o wari tɔ ma se ka sɔrɔ fo ɲinan de a sɔrɔla mais a sɔrɔla cogo di a sɔrɔla sira min fɛ INTM de ye a kɛlɛ kɛ ka don a ka point de revendication na k'a fɔ ko i kuma mɔgɔw ka kɛ tɔ min bɛ yen a ka di de papier fɛn bɛ yen INTM ma fɛn dilan na dɛ u yɛrɛ ye papier da ka na di INTM k'a fɔ an ka kɛ yen tɔ ye nin de ye o papier an ye kɛlɛ kɛ n'o de ye gouvernement yɛrɛ tun ma sɔn ma an ko a bɛ kɛ de donc fɛn bɛ yen INTM ma fɛn inventé dɛ olu yɛrɛ nana ni dossier ye u ye wari di ka na hakɛ min kalo hakɛ min tora o y'o de o papier di anw ma o bɛɛ lajɛlen b'o kalama o de nana di o de ɲinina ka di o ma minnu ye contrat ye olu comme olu ma kun fɔlɔ sɔrɔ kalo 24 kan ka di u ma olu ma kun fɔlɔ sɔrɔ donc olu ka kalo 24 de dira u ma olu ta bɛ sɔrɔ la min ye partant volontaire ye maa 63 in olu maa 63 olu tun ye kalo 17 sɔrɔ ka ban donc olu ka kalo 7 fana de sarala u ye sa o commission min tun sigira ma commission yɛrɛ mɔgɔ b'o la donc olu ta sɔrɔla bon groupe de tun bɛ yen fɔlɔ o yɛrɛ ta ɲɛnabɔ a mɛnna a tun fɔ na ko mɔgɔ minnu ma prolongation bénéficiaire u tun ye maa 26 de olu fana ta ɲɛnabɔra donc sisan i komi problème bɛ yen u ka les 431 la minnu ye motif économique maa 431 olu ka hakɛ minnu bɛ yen olu caman kɛra la parce que dɔw tun ko tɔ ma ɲɛnabɔ fɔlɔ mais n'i ye gouvernement ɲininka u b'a fɔ ko presque bɛɛ y'i ta sɔrɔ ka ban an kɔni n tɛ se k'a sɛmɛntiya k'a bɛɛ sɔrɔ la mɔgɔ fana ma na ne tile filanan k'a fɔ ne ka wari ma sɔrɔ donc ni gouvernement k'a sɔrɔ a bɛ se k'a sɔrɔ la parce que ni maa ma na an ye ɲininka la ça veut dire ko a sɔrɔ la donc o ye minnu bilara pour motif économique bon minnu ye contrat ninnu o kun kuma tɛ fɔ parce que olu tɛ foyi fɔ olu ka wari dafalen sɔrɔ olu ma fɛn fɔ bilen min fana ye partant volontaire o fana ta ɲɛnabɔra problème min bɛ yen min ma ɲɛnabɔ bi o ye 16 yew de ye maa minnu bɛ yen ni olu ye tilemankɛlaw ye n'u mɛnna baara la n'olu fɛn dɔ ka kan olu ka wari de ma ɲɛnabɔ bi fɔlɔ an yɛrɛ b'o ta ka sɛgɛla o nɔfɛ filanan minnu tun bɛ yen les 147 kɛmɛ ni bi naani ani wolonwula ye ni chef d'entreprise ko ale to o bilara parce que u ye baara bila u yɛrɛ ma ko fɛn tɛ sara u ye gouvernement yɛrɛ sɔnna ma k'u ye baara bila INTM de ko anw ma jɛn n'a ye u ma baara bila parce que n'i y'a ye mɔgɔ tun bɛ négociation na e tɛ se ka mɔgɔ bali ka don ko parce que usine kɔnɔ parce que k'a ye baara bila ka sɔrɔ négociation bɛ sen na an fɛ o tɛ se ka kɛ an y'o de fɔ gouvernement ɲɛna fo ka taa gouvernement convaincu u ka sɔn ma k'a fɔ donc n'o don olu fana bɛ sara i n'a fɔ tɔw sarala cogo min na an bɛ yɔrɔ min na bi olu fana ta ma ɲɛnabɔ fɔlɔ n'o tɛ tɔ minnu bɛ yen a ɲɛnabɔra ni mɔgɔ ko INTM farala gouvernement kan kuma la tiɲɛ tɛ ban parce que adamaden bɛɛ n'i hakilina don diɲɛlatigɛ la maintenant je pense que wari sɔrɔla don na u bɛɛ content de bɛɛ content parce que maa si tun ma sigi n'a k'a bɛ sɔrɔ fɛn min depuis 2010 fo ka na se 2023 ma ni mɔgɔ min y'o ɲini ka d'i ma hakilila kan ka fɔlɔ k'o fo fɔlɔ de mais n'i y'a sɔrɔ ko o tigi ni gouvernement de bɛ kan n'a ni gouvernement tun bɛ fan kelen ka ko la olu tun tɛna wari sɔrɔ donc INTM ye ko bɛɛ kɛ hali min y'a kuma f'i ɲɛna a b'a bɛɛ kalama a tun bɛ na bureau in kɔnɔ yan wari sɔrɔlen wari de dɔgɔra la tuguni ko fɛn wɛrɛ bɛ yen bon INTM ka mun bɛ fɛn na aw ka hakɛ min bɛ yen aw de nana papier dafalen di an ma anw taara ka taa défend k'a fɔ a ka sara fɛn fɛn bɛ yen an m'a inventé olu yɛrɛ de nana yan papier fɛn fɛn nana o baarakɛlaw yɛrɛ de nana yan ka na di anw ma donc ni problème olu ka wari dun dafalen fana o min kɔni min bɛ nana d'a ma ko min b'a jɛ an y'o de sɔrɔ ka d'u ma donc moi je sais pas ni a ko complice bɛ INTM ni gouvernement cɛ o y'ale hakilina de ye non mais je sais que o tɛ tiɲɛ de ye o kuma n b'a fɔ c'est pas vrai nkalon don problème fɛn fɛn mana bɛ yen olu yɛrɛ daminɛ olu yɛrɛ ka ɲini ka na se anw ma yan olu nana papier d'an ma yan o papier kelen de taara an fɛ ministère la ka taa défend k'a fɔ ninnu ka hakɛ tɔ bɛ yen a b'a ɲini an y'o fana de ɲini ka sɔrɔ bi ni ne bɛ segin a kan minnu bɛ yen n'u ma sɔrɔ bi o ye tilemankɛlaw ani minnu ye les 147 o tun ye minnu bila ko ni dɔrɔn man kan olu yɛrɛ ni dɔrɔn sariya la olu ni fɛn man kan de mais INTM de ye kɛlɛ kɛ k'o tɛ se ka kɛ bɛnkɛlaw kan olu kan ka fɛn sɔrɔ olu kɔni ma fɛn sɔrɔ de fɔlɔ
minnu bɛ kuma na u nana ko droit wɛrɛ bɛ yen ko ma sɔrɔ u ka droit min bɛ yen u ma sɔrɔ o ye ko a fɔra ko protocole kɔnɔ ko droit négocié droit négocié protocole ko de ni usine wulila don min na n'u wulila o bɛ ɲɛɲini baarakɛ ɲɛmɔgɔ fɛ ni usine wulila ni usine ma wuli o bɛnkan ye ko n'a wulila ni usine wulila n'a ma wuli o tɛ kuma wɛrɛ ye donc yen tɛm ka problème mais hali minnu bɛ ka kuma fɔ u nana yan ko k'a ɲini ko o droit bɛ yen an y'a f'u ɲɛna bon an ye taa a ɲini cogo kɔnɔ parce que déjà ni protocole ko ni yɔrɔ wulila peut-être yɔrɔ wuli de bɛ se ka na n'o ɲini fana ye ni yɔrɔ ma wuli a ka ni yɔrɔ wulila bi a ka di an yɛrɛ ye o an y'a ɲini a ka wuli o peut-être k'a ma kɛ n'o tɛ n'a wulila bi a ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen a ka di an yɛrɛ yen tɛm ye a ka di bɛɛ lajɛlen kulukoro dɔrɔn tɛ o peut-être n'a wulila a bɛ kulukorokaw nisɔndiya bi o ye tiɲɛ ye mais n'a wulila bi a ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen parce que mɔgɔ min bɛ kulukoro maliyɛnw de don ani usine wulila bi u yɛrɛ ka se ka kɛ sɔrɔ kulukoro yɛrɛ ka se ka sigi a nɔkɔrɔ la o ka di an bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ tun bɛ waso ka taa ni kulukoro ka comatexi tɛ yen a binnen ye min tiɲɛ kulukoro an b'a kalama an yɛrɛ taara an b'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen an y'a vu que mɔgɔw bɛ yen u bɛ san kelen na u tɛ sara parce que usine datugura o tɛ usine baarakɛlaw tɛ dɛ minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ fɛn na olu ka sɔrɔ tun bɛ bɔ yen i n'a fɔ usine tun bɛ wari min di u ka collectivité ma ni usine tɛ yen bilen o saraw tɛ se ka sɔrɔ bilen non fɛn min don yen ka laɲini yɛrɛ a ka se ka wuli de an ka laɲini ye a ka wuli n'a wulila au moins kulukoro ka se ka usine sɔrɔ maliyɛn caman ka baara sɔrɔ a kɔnɔna na mais mɔgɔ bɛ kuma min fɔ tan nin cogo la ka radio ye ka i jɔ kuma la ka kuma i kelen tɔgɔ la i kelen ka bɔ ka kuma jama tɔgɔ la a man ɲi parce que ne t'a fɔ ne tɛ jigin yen baarakɛlaw la dɛ min kumana de parce que min kumana baarakɛlaw ma kuma dɛ ale de kumana bon n'i bɛ kuma kɛ mɔgɔ ma i bɛ kuma a tigi ma parce que baarakɛla ma kuma maa kelen de bɔra ka kuma hali n'a bɔra ka fɔ mɔgɔ ale bɔra mɔgɔ ka kuma mɔgɔ tɔgɔ la maa y'a ko kɔni donc a y'a hakilina de fɔ a hakilina in ne tɛ n da don o sama o la n'o tɛ ale yɛrɛ ye kɔni nin ko bɛ sen na ale yɛrɛ nana n'a sera ka ɲɛnabɔ n'o ɲɛnabɔ n'o kuma kɛra yen tuguni n bɛ mun fɔ o la bilen sinon je pense que ne wari ko ka ɲɛnabɔ don o don u bɛ ne ka bureau kɔnɔ yan diɲɛ ma don o don an cɛ siri ma la nin problème filɛ nin ne bɛ se ka tile 10 bila n tɛ taa n ka baaraw la ninnu ka problème na fo ka na wari sɔrɔ bi bon ne ye ale hakilina ye an taara don kulukoro ale yɛrɛ bɔra ka micro ta yen tɛm talen a ye tɔnɔ min da an kan kulukoro ye ni mɔgɔ ye archive lajɛ a ye tɔnɔ min da ale micro minɛ ka kuma ka an tanu cogo min na n'i y'a kumakan mɛn bi a m'a yɛrɛ sɔsɔ wa bon mɔgɔninfin kana kuma k'i yɛrɛ sɔsɔ an taara kulukoro an ni gouverneur sigilen a ye micro ɲini ka kuma ka yen tɛm tanu an ye min kɛ n'o tigi nana bɔ tuguni k'a fɔ ko yen tɛm y'a kɛ tan an t'o fana kuma to a yɛrɛ ma yen sa voilà n'o tɛ je ne pense pas que yen tɛm ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ bi ko an m'a kɛ nata la an y'a kɛ pour que mɔgɔw ka hakɛ ka sɔrɔ 147 min bɛ yen u bɛ ne wele ka ɲininkali kɛ ne ko vraiment jusqu'à présent a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ mais gouvernement hakili b'a la parce que n'i ye jateminɛ k'a kan olu mako bɛ wari la je pense que gouvernement yɛrɛ hakili b'a la wari ka sara mais waati bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn quoi a bɛ se ka kɛ ni gɛlɛya fana bɛ yen o bɛ sarali bila retard la mais o t'an bali k'a fɔ gouvernement ka fɛɛrɛ ɲini a ka se ka sara mais a bɛɛ bɛ kɛ bɛn kɔnɔna na mɔgɔ ka ɲɔgɔn faamu déjà donc vraiment kuma de filɛ yen tan an ye yen tɛm ye min kɛ c'est que normalement mɔgɔ kan ka yen tɛm en tout cas an ka équipe na u kan ka an tanu de an ye min kɛ u kan ka an tanu a la mais comme n y'a fɔ cogo min na maa kelen de fɔra kuma maa tɛ maa kelen ka kuma da k'i bɛ mɔgɔ bɛɛ ma gɛn n'o ye voilà mais n bɛ segin a kan fana ni gouvernement sera k'an dɛmɛ bi société ka se ka wuli a wuli ka di anw ni fɛn bɛɛ lajɛlen parce que n'a wulila bi a nafa bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan a nafa bɛ baganmarala kan a nafa bɛ garidemusow kan parce que safinɛ bɛ dilan yen kulukoro safinɛ ɲɔgɔn tun tɛ diɲɛ kɔnɔ a tun tɛ farafinna yan a ɲɔgɔnnankɔni de tun bɛ Marseille France de n'o tɛ a ɲɔgɔn safinɛ tɛ yɔrɔ si parce que a safinɛ ka ɲi kojugu a tulu a bɛ ten bon turuto min bɛ yen n'an bɛ kɔrɔkolo ninnu bɛ dilan ka kɛ misiw ka bunna fanga ninnu olu bɛɛ tun bɛ sɔrɔ yen a kɔnɔna na donc a nafa bɛ Mali bɛɛ de kan a nafa fɔlɔ bɛ se kulukoro ma mais Mali ka nafa de b'a kɔnɔ donc anw bɛ fɛɛrɛ ɲini an y'a ɲini a ka wuli an ma de ka kuma n'an ma a wuli ko kuma fɔ a wuli sa o kɔni bɛ gouvernement bolo parce que yɔrɔ fɛla dɔ ma mun a bɛ wuli cogo jumɛn na gouvernement a tigi de bɛ kuma a bɛ se ka wuli cogo min na o kɔni an ka laɲini kɔni a ka wuli déjà donc min tun bɛ ka fɔ n bɛ min dɔn a la en tout cas je sais ne bɛ min f'i ɲɛna yɔrɔ y'a seko kɛ an ye u ka hakɛ ɲini ka d'u ma u nana ni papier minnu ye o de ɲini ka d'u ma kɛlɛ min bɛ yen n'u y'o fɔ min ma ɲini nin kɔnɔ n'a bɛ fɛn ko droit négocié protocole min signé o protocole fana y'a fɔ de ko ni usine wulila don min na
o bɛ négocier ni fɛn fɛn den bɛ a usine wuli n'a ma wuli o kuma tɛ se k'a fɔ voilà donc n'a kuma bɛ fɔ a bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ b'u ye ni fɛɛrɛ yɛrɛ b'u bolo k'a kɛ an b'o dɛmɛ sira kan kɛ voilà donc o de bɛ yen k'a fɔ quoi merci.